Feerefɛntigi minnu bɛ ka dɔ fara jagofɛnw sɔngɔ kan, Mali jamana ɲɛmɔgɔ olu bɛna wuli olu minɛli fɛ. An bɛna kibaruya min lase aw ma, o de ye ka aw ladɔnniya k'a fɔ ko Mali jamana ɲɛmɔgɔ olu kɔni ka hakilina falen falenw kɔfɛ u ni ɲɔgɔn cɛ, olu ye a yira k'a fɔ ko u kɔni bɛna feerekɛla dɔw kɔni minɛ ni a yirala k'a fɔ ko olu kɔni bɛ ka dɔ fara jagofɛnw kɔni sɔngɔ kan. An bɛ waati min na i ko sisan, ni fɛn ninnu kɔni caman bɛ tali kɛ balow de la. K'aw ladɔnniya k'a fɔ ko nin waati ninnu na, ko sukaro ale kɔni détail kilo kan ka san mun na, ko o ye 100 ye mun bɔra an fɛ yan Mali kɔnɔ, ko wa mun yɛrɛ kɔni fɛnɛ bɔra jamana kɔ kan ka don, ko o ye 120 ye. Mun kɔni fɛnɛ ye tulu ye, tulu min bɛ Mali kɔnɔ yan nɔ, ko o litiri kɔni ye 200 ye, wa mun bɔra jamana kɔ kan ka na, ko o ye 240 ye. Farini fo ka taa se buru ma, ale ni siman, ale ni baganw ka dumuni ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni sɔngɔ fɔla Mali jamana ɲɛmɔgɔw fɛ. Wa u ye a yira k'a fɔ ko ni mɔgɔ minnu kɔni ma nin sɔngɔ ninnu kɔni labato, ko u kɔni bɛna wulikajɔw kɔni kɛ ni ka taa o maa ninnu minɛ. Ko wa ko o tɛmɛlen kɔfɛ, ko baara dɔw kɔni bɛ nalen, ko u kɔni bɛ tɛmɛ sugu kɔnɔlaw la, ale ni bitigidaw kɔni na, ni ka nin sɔngɔ kura ninnu ka olu gulo yen nɔ. Ko n'a y'a sɔrɔ ni feerekɛla min kɔni bɛ ka feere kɛ nin sɔngɔ ninnu kɔni sanfɛ, ko o kɔni bɛ minɛ, o ni ɲangili min ka kan, o bɛ da o kan. An balimaw, an tun bɛ fɛ ka nin kibaruya de lase aw ma. A ni ce aw ka tulomajɔ la. Aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ.